nɛgɛ ɲɛ 17 bɛ dirarikaw fɛ jɛnɛ mɔpti mara la ni bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛ 1 ma washington dc ameriki jamana faaba kɔnɔ an balimaw a y'aw bisimila VOA banbara ka malikura kunnafoniw ka bin tɛnɛ septembre kalo tile 16 san 2024 kunnafoniw la kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Farafina tilebiyanfanw ka jamana saba min bɛ Sahel kɔnɔ n'o ye Mali, Burkina ni Niger ye olu ka kulu AES ye san 1 sɔrɔ. Kunu kari ka dugu jɛ bi tɛnɛ na farafina tilebiyanfan jamana saba minnu bɛ Sahel fɛ n'o ye Mali, Niger ani Burkina olu ka fara ɲɔgɔn kan kulu AES ɲɛmɔgɔ Colonel Asimi Goita bɔra ka laseli kɛ k'u bɛna bugulatigɛ sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen dilan jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ wele ko passeport commun. Guinée-Bissau jamanatigi Umaru Sisako Ambalo ye laseli kɛ arabadon k'u ka jamanatigisi kalata min kan ka kɛ san 2025 k'a bɛ sɔn k'i kanbɔ o jamanatigisi cɛbɔ fɛ ni jamanadenw mako jɔra a la. Ameriki jamanatigi kɔrɔ Donald Trump kisira kunu kari ka bɔ cɛ marifatigi dɔ ka dangarili kɔrɔ min kɛra ka to a yɛrɛ ka farikolo ɲɛnajɛyɔrɔ Club de Golf kɔnɔna la Floride mara la. Ka foli ani tanuni kɛ ka taa aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma a y'aw bisimila VOA banbara ka malikura kunnafoniw kan an bɛ kunnafoniw kɔrɔtigɛ ni farafina tilebiyanfan minnu bɛ Sahel kɔnɔ ni olu ka tɔn bɛ wele ko AES olu ka tɔn san 1 sɔrɔli ɲɛnamayali hukumu kɔnɔ fɛn min ye Mali, Niger ani Burkina ka nin fara ɲɔgɔn kan tɔn AES ye ɲɛmɔgɔ ni o ye Colonel Asimi Goita ye bɔra kunu kari ka laseli kɛ o laseli senfɛ a ye da se kuma caman ma min dɔ bɛ tali kɛ Mali, Burkina ani Niger ka bugulatigɛ sɛbɛn min bɛ wele ko passeport commun o dilanni ko kun kan. Kader Traoré, VOA banbara tɔgɔ la ka bɔ Wagadugu. Farafina tilebiyanfan jamana saba minnu ye tɔn kura sigi Salo ni o ye AES ye Alliance des États du Sahel olu bɛ u ka san 1 ɲɛnamaya seli la. Nin san fɔlɔ seli ni ogun kɔnɔna na jamanakuntigi min bɛ yen sisan AES kunna ni o ye Mali ka fulancɛ fanga ɲɛmaa ye Colonel Asimi Goita ale ye laseli dɔ kɛ ka taa olu ka tɔn kura sigi ani a taabolow yɛrɛ kan. Asimi Goita ka fɔta la nin bɛnkan kura in bɛ olu ka cɛsiri de jira min tɛ se ka wuli ka bɔ a nɔ na anw ka jamanaw ani anw ka jamanadenw ka jɛɲɔgɔnya siratigɛ la. À notre engagement en faveur de l'intégration africaine. Mali ka jamanakuntigi min tun bɛ kumana a bɔɲɔgɔnko minnu bɛ Niger ani Burkina Faso la olu tɔgɔra a y'a yira ko kantigiyala olu ka cɛsiri ka ɲɛsin Afrique ka jɛn ka fɔ tɔn minnu bɛ marabolo fitininw kɔnɔ ani marabolobaw ka jɛɲɔgɔnya la ko olu bɛ se ka baara kɛ ni o bɛɛ ye jɔnɲɔgɔnya la dankari ka bɔ olu ka yɛrɛma hɔrɔnya ni sariyakolo bonyana min ye AES taabolo kɔrɔw ye Asimi Goita ye siraw di. La création d'une banque d'investissement wariko banki ni stabilité nafolo dɔ dabɔli bɛ sen na ani fana an bɛna baara kɛ walasa ka fɛn sɔrɔ siraw sigi sen kan walasa k'anw ka marabolo ka jɛɲɔgɔnya sabati. À travers les moyens de transport, les réseaux de communication, dans les jours qui suivent, il sera mis en circulation. Don nataw ra AES bɛna dugutaga sɛbɛkura bila baara la n'a laɲini ye ka taama sɛbɛw bɛn ɲɔgɔn ma anw ka yɔrɔ jɛlenw na. Et de faciliter la mobilité de nos citoyens à travers le monde. Asimi Goita y'a ka cikan kuncɛ ni kibariya ye min ye ko farafina jamana saba ninnu bɛna kunnafoni di cikɛda dɔ bila sen kan walasa ka se ka kibariyaw kafo ani k'a jɛnsɛn cogo ɲuman na olu ni ɲɔgɔn cɛ. AES jamana saba ninnu ka jamanakuntigi min b'i ye ale ka laseli sera ka jɛnsɛn kunu sɔrɔ safo dumuni kɔ jamana saba ninnu ka jabaranisow ra o waati kelen in na. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso. Ka kɛɲɛ ni jamana saba ka bolodi ɲɔgɔnma ye min ye Mali, Niger ani Burkina Faso ye ni o ye san 1 sɔrɔ n'a bɛ wele ko AES. Maliden caman de bɛ yen olu y'u ka hakilinaw di AES ka sigili sen kan o san 1 hukumu kɔnɔ. Mohamed Danyogo, VOA banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ. Ni jɛkulu in n'o ye Alliance des États du Sahel ye n'o ye Mali, Burkina ani Niger ye ale sigikunba sen kan o kɛra ko mun ye bamaciya walew ye ko ka o kɛlɛ san 1 kɔnɔna la baara minnu kɛra Dr Amadou Touré n'ale ye sanfɛ kalanso o karamɔgɔ ye ale b'a hakilinata o di o kan. Bon, a ye san 1 sɔrɔ an ka sécurité lakaniko ni déplacement lakaniko u ye caman kɛ
donc sisan pays saba do o fara ɲɔgɔn kan ka patrouille mixte kɛ ka terrorisme kɛlɛ mais terrorisme kɛlɛ kɔni a ka gɛlɛ parce que affrontement direct tɛ an ka soldats ninnu ni terroristes donc guerre asymétrique de do kamikaze ninnu ou bien yɔrɔ minnu sécurité c'est a été renforcé ou bien yɔrɔ ninnu de attaqué sinon tiɲɛna u ye baara caman kɛ patrouille kunna u ye force conjointe kɛ halisa u bɛ ɲɔgɔn minɛ ni fɛn kɛra Mali u bɛ ɲɔgɔn minɛ ka intervenir n'a kɛra Burkina n'a kɛra Niger donc sécurité lakanako caman kɛra. Ni Dr Amadou Touré kɔni fɛ san kelen kɔnɔna la mun ye ni jamana saba ye u ye baara caman kɛ lakana o kɔnɔna la Modibo Jaabi n'ale ye maliden ye ale kɔni bolo AES yɛrɛ faamuyali foyi ma sɔrɔ a ko la i n'a fɔ an bɛ donni min na ko bi an ka lamɛn. AES ko in vraiment population kɔni ma foyi santi a la fɔlɔ mɔgɔ t'a dɔn tagali ɲɛfɛ n'an b'a santi wa ou bien an b'a santi tuma ou bien a ko bɛ dabila de sinon an ma foyi santi AES ko in na population malienne ma foyi santi a la fɔlɔ fo tagali ɲɛfɛ fo n'an y'a santi. O la sa juillet kalo tɛmɛnen mun ye Alliance des États du Sahel ye o kɔni yɛrɛ yɛlɛmana ka kɛ confédération ye mun na ni jamana saba u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo sira caman kan i n'a fɔ musakako o la sa karamɔgɔ Danbele n'ale kunnafonidila ye ale kɔni bolo o musakako ta fan fɛ halisa tɔ ka jɛw o caman bɛ o la an ka lamɛn. Nafoloko ta sira fɛ tiɲɛ yɛrɛ la ni sɛgɛn tɛ fila ye kelen bɛ jamanadenw kan dɛ parce que wari tɛ ka circuler kuma mana fɔ tiɲɛ don kɛlɛ bɛ sen na wari bɛɛ bɛ ka taa kɛlɛkɛminɛnw na nka o n'a ta bɛɛ u ka hakili to jamanadenw na sinon ni wari tɛ ka circuler a bɛ kɛ sababu ye o bɛ na ni ko wɛrɛ ye u tɛ maa si ka laɲini ye. Nin dɔgɔkun daminɛ in yɛrɛ la mun ye ni jamana saba ye u ka minisiri minnu ɲɛsinen don u ka jamanaw ni jamana wɛrɛ kow ma n'o ye ministre des affaires étrangères ye u n'a lajɛrɛ kɛ Bamako o bɛ tali kɛ jumɛn kan ni jamana saba u ka kuntilenna ka ɲɛsin u cɛla ani jamana wɛrɛ cɛla baaraw ma u na o baaraw de kɛ. Amadou Touré ale bɛ o ɲɛfɔ an ye kun jumɛn na ni lajɛrɛ in a bɛna kɛ. Diplomatie hali sisan baara bɛ sira la parce que hali sisan réunion dɔ kan ka kɛ Bamako diplomatie volet la pour que mɔgɔw bɛ se ka au sein de ka mɔgɔw bɛ se ka taama ka AES kɔnɔna la au cas où an bɔra CEDEAO bon CEDEAO fana an bɛ bɔ a la parce que sira solution tɛ ka segin donc n'an bɔra CEDEAO la comment jamana dudu bɛ taama AES ni CEDEAO ko la donc réunion kan ka kɛ volet diplomatie la Bamako. O la sa ni ye malidenw lamɛn ni AES kɔni ale ka san kelen o tun cɛlen kɔ fɛn caman kɛra minnu ɲɛna nka halisa u kan k'u banban k'u cɛsiri mun ye kɛrɛnkɛrɛnyala musakako o ta fanfɛla ye ka o don ba la cogo min na ni jamana ninnu kɛrɛnkɛrɛnyala malidenw yɛrɛ u bɛ se ka lafiya cogo min na. Mohamed Daɲoko VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Ka kɛɲɛ ni basigibaliya ye Mali marabolo kɔnɔ ka taa Sahel fanfɛyɔrɔw la sibiridenw cɛ marifatigiw taara bin dugutaga mɔbiliba dɔw kan ka mɔgɔ caman wele k'u ka taa ni u ye ka maa damadɔ olu ni bɔnɛ a yirala k'a fɔ ko waliya in kɛra siraba belebele kan min bɛ wele ko RN15 n'o bɛ bɔ Peru ka taa Sogovia wulikajɔ baaraw senfɛ lakanako kun kan mun de bɛ ka kɛ walasa ka se ka ni bingali wale ninnu bali walasa an ka se ka dɔ ɲɛdɔn. Alidu Wedrago VOA Banbara ka lasilikɛla ka bɔ Bobo Julaso ale ye taamaden dɔw ka seereya sɔrɔ an k'o lamɛn. Kami tuma jan wulikajɔw kuma bɛ fɔ ka se ka surafɛnminɛ kɛlɛ an ka jamana danfaraw la AES bila ni sen kan ninnu jamana saba ninnu bolo a kɛra sababu ye ka dɔ bɔ o ra wa an sera gari caman na Yusu Traoré o ye chauffeur ye ka bɔ Mali la ni a bɛ Burkina sira le boli. Normalement n'a fɔra AES comme jamana bɛɛ ye kelen c'est comme fédération a bɛɛ ye kelen mais ne kɔni y'a ye ne ka faamuya la a fanba ye faamaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ de parce que an b'a ye ni mankan bɛ Mali la Burkina bɛ taa Mali dɛmɛ Niger bɛ taa Mali dɛmɛ ni mankan bɛ Burkina o cogo kelen fana don mais poste nin fana kan ka kɛ Malien pièce b'i kun Burkina pièce b'i kun ne hakili la i kan ka don facilement mais ale yɔrɔ na degun dɔɔni bɛ an fɛ o la. Nana Baro o ye commerçant muso ye Bobo Julaso ani Bamako ni ɲɔgɔn cɛ. Wallahi polisiw ka sɛgɛn b'an kan o b'an sɛgɛn yɛrɛ de an yɛrɛ ye Burkina bɛɛ ye n'an sera an bɛ pièce di ma u b'a fɔ ko wari hali o ti musalaka kɛra an b'o deli tuma dɔ ka Ala n'a kira fɔ ye o bɛ sɔrɔ k'a d'an ma o b'an tɔɔrɔ ye an tatɔ b'an tɔɔrɔ an natɔ b'an tɔɔrɔ Mali ta ka jugu n'an sera Mali fana na olu
olu b'a fɔ ko 600 sano ka 400 minɛ I bolo I b'i ba n'i fa fɔ o sɔrɔ ka minɛ Mali ko an kelen ne de la ka fɔ n anti kelen ani minnu I kelen n'an sera b'olu ka pièce minɛ ka filɛ dɔrɔn k'olu labila o n'a minnu ti kelen o bɛ wari minɛ an bolo ne ko an kelen politique la mais adamadenya la an ti kelen Abdelaziz Pako Choko ale bɛ ɲaamɛ sira lo boli ni Burkina ni ɲɔgɔn cɛ bon a ye nafa caman s'an ma parce que poste dɔw ra an tun bɛ sigɛn cogo min olu taara tuguni olu caman bɔra la donc an dusu yɛrɛ ka di maa ma Ala dali yɛlɛmani nin ka fara a kan tuguni quoi voilà san fin cogo ye kelen ye nka mana cogo ti kelen ye Jonas Paro ale fana bɛ ɲaamɛ sira le kan ne bɛ taa se contrôle la nin bon contrôle la jigi ka ca bon parce o b'a fɔ bon k'an bɛɛ ye kelen et pourtant an bɛɛ ti kelen ye souvent a bɛ se ka parce mun na bon parce dɔw wari sara bon mukala mukama lo kɔrɔ mun lo fara quoi donc bu wari ma parce fɛ ni fana wari sara bon bo mun ko sigi Ba Morisa Nogo o ye syndicat ɲɛmɔgɔ ye Bobo Julaso kɔnɔ a bɛ chauffeur ale ni passager ka kuma ni sɔn min jira ni a y'a sɔrɔ AES ko ni tiɲɛ ye n'a y'a sɔrɔ ni jamana ninnu bɛɛ kɛra kelen ba kelen fa kelen normalement tracasserie nin ka kan ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ parce que ni Burkina bɛ yen n'i donna Mali la I bɛ wari min sara a ka ca kojugu Burkina bɛ yen n'i donna Niger même chose ni Nigérien fana donna Burkina o dépense kelen don donc foyi kɔni ma changer don ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ caman kɔni y'a yira ko hali bi ale ma ba sigi fɔlɔ Alidu Wedrago VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso Farafina kilebiyanfanw ka tɔnba belebele saba min ye Mali, Burkina Faso ani Niger jamana ye ni a bɛ wele ko Alliance des États du Sahel AES o ye san kelen sɔrɔ hakililajigila kulu in sigira sen ka septembre kalo tile 16 san 2023 AES yɛrɛ a tariku kɔrɔ ye mun ye walasa an ka se ka dɔn ɲɛdɔn o la VOA Bambara tɔgɔ la Georges Atino ale b'o kunnafoniw lase an ma de la République du Mali et de la République du Niger. Alliance des États du Sahel AES sigitɔ Assimi Goïta Mali jamana ɲɛma ale ye kan bɔ bɔlɔlɔ foroba kumɔrɔ kan ka ɲɛfɔ ko ni jɛkulu mun sigira ko bɛna kɛ cogoya ye ka se ka foroba lakana fɛɛrɛw bila sen kan ɲɔgɔn fɛ AES mun sigira bɛnkan dɔ bolonɔ bila sen fɛ ko o b'a to cogo min na ni bin kɛra jamana ninnu dɔ kan tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka o jamana dɛmɛ o jamanaw n'o ye Mali, Burkina Faso ani Niger ye olu ye a lase k'a fɔ k'u bɛna u ka bolodi ɲɔgɔnma kɔni sinsin kɛrɛnkɛrɛnya la lakanako ta fan fɛ Abdoulaye Diop ni ale ye Mali kɔkanko minisiri ye ale fana sinsin k'a fɔ ko ka fara a lakana kunkankow kan k'u bɛna taa ɲɛ fana ka u ka bolodi ɲɔgɔnma kɔni sankɔrɔta sɔrɔ k'o fana ta sen fɛ kalo 5 o kɔfɛ janvier kalo tile 28 san 2024 jamana saba ninnu olu ye a latigɛ ɲɔgɔn fɛ ka u senbɔ CEDEAO la o min ye farafina tilebiyanfan jamanaw ka jɛrɛ tɔnba ye wasa k'u ka latigɛ sɔn ji la AES jamanaw y'u kanbɔ k'a fɔ ko CEDEAO ye jɛkulu ye mun nunjuru kɔni samanen bɛ jamana wɛrɛ bolo dugu la bolodingɔniw kɔni ɲɛsinnen don Faransi ma u ye unu o jamana mun ka bolodi ɲɔgɔnmaw baaraw jɔ ka u ɲɛsin Rusitaw sankɔrɔtani ma mars kalo tɛmɛnen an kɔrɔ yan AES jamanaw Mali, Burkina Faso ni Niger olu ye a latigɛ fana k'u ka bolodi ɲɔgɔnmaw sankɔrɔta kɛrɛnkɛrɛn la sɛnɛko jiko fo ka taa se kuranko fanfɛlaw bɛɛ lajɛlen ma ani dugutaga fɛɛrɛw ma u y'a lase fana ko todunkanw fana bɛna se ka don ba la kɛrɛnkɛrɛn la foroba jabarani sow alu ka jɛmukanw kɔnɔna la juillet kalo tile 6 tɛmɛnen jamana saba ninnu sɔrɔsi ɲɛmaw olu ka confédération dɔ kɔni waleyali kɔni sɛmɛntiya u ka lajɛrɛ dɔ senfɛ Niamey Niger faba la nka ni yɛlɛma ma don ko la AES jamanaw ka bɔli CEDEAO kɔnɔna la o bɛ sɛmɛntiya janvier kalo nata san 2025 sabula CEDEAO farafina tilebiyanfan jamanaw ka jɛrɛtɔnba ka tagabolow b'a lase k'a fɔ ko ni jamana mun b'a fɛ ka bɔ ko kalo 12 de bɛ o bolo k'a daminɛ a ka bɔli sɛbɛncili sɛmɛntiyali la. Tentative de déstabilisation de tous ordres
ne saurait nous détourner de nos objectifs communs. Ni tun ye an ka jɛmukan tako fɔlɔ ye an bena don tako filanan hukumu kɔnɔ o kama an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka fiɲɛ siraw kan arajo siraw fɛ ani jabaraniso aw k'an bɛɛ sɔnni. Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public. Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux. La rédaction de VOA Afrique vous donne rendez-vous sur ses chaînes partenaires, son site voafrique.com et sur ses plateformes numériques pour prendre part à ce forum réalisé dans nos studios à Washington. À très bientôt dans Washington Forum. An balimaw a y'aw bisimila ko kura VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw kan an bɛ taa ni kunnafoniw ye Bamako ka kɛɲɛ ni AES ka san kelen sɔrɔli ye. AES ɲɛmɔgɔ Colonel Asimi Goita ye laseli kɛ kunu kari min senfɛ a da sera kuma camanw ma min bɛ tali kɛ jamana saba cɛ u lakanako a n'a yiriwalikow kun kan. O nɔgɔni fɛ bi VOA Bambara ye wele bila Dr Ali Tunkara ma ale b'an bolo nin waati in na nɛgɛ kan. Politiki sɛgɛsɛgɛlikɛla don ani ka fara lakana sɛgɛsɛgɛlikɛla kan ka bɔ Bamako ale bɛna ka na an ka ɲininkaliw jaabi. Dr Tunkara i n'u la. Ayiwa ka kɛɲɛ ni Colonel Asimi Goita ka laseli ye AES ka kunu san kelen sɔrɔli kan min kɛra ni barosigi laseli ye Mali jabaraniso gale ani AES ka jabaraniso camanw kan. E yɛrɛ ye mun tɔmɔ a la kumaba la? Tiliyala jamana président Asimi Goita a nana hakilila min na ni tun yɛrɛ bilali ye sen kan fo ka taa se tun ye jɔyɔrɔ min kɛ lakanako la a da sera ma k'a fɔ ko wulikajɔ laban min kɛra jamana saba in filitigiw fɛ kɛrɛnkɛrɛnyala u ka dantew la i b'a ye tɔn saba y'a fanga kɛ kelen ye k'u ka cidɔnw kɛ kelen ye ka se ka dankari jatigɛwalekɛlaw ka fɛɛrɛ caman na hali n'a y'a sɔrɔ kuma kɔnɔna la jamana Goita da sera ma k'a fɔ ko fɛn min ye lakanabaliyaw ye ko waliw ma banga a ka jigiya la n'u ka fɛɛrɛ min bɛ sen na ko dan ka se ka kari o la. Da sera ma fana k'a fɔ ko tiɲɛ don lakanako ye compagnie di Sahel jamana kɔnɔnaw la kɛrɛnkɛrɛnyala jamana saba Mali ni Burkina ni Niger a ko kɔfɛ hadamadenya tɛ ka taa fɛn min kɔ i n'a fɔ sɔrɔ waliw wala da sera ma k'a fɔ ko waati nataw la fɛn min ye jiginnibɔnba dɔ ye bangi dɔ ye ko Sahel jamana saba in na fɛɛrɛ kɛ ko bila sen kan mun kosɔn ka se ka sɔrɔ baaraw k'olu sɛbɛnma tintin ani sifin min bɛ jamana kɔfɛla ninnu na ka se k'olu ka baara yɔrɔw yiriwa fo ka taa se jamanadenw ka taa sigi gafew ma da yɛrɛ sira ma k'a fɔ ko ni jamana saba in teliyala u na se ka gafe bila sen gafe min b'a to u ka kelenya na sabati ka se ka u ni ɲɔgɔn cɛ taama ani ka fara jamana wɛrɛw kan bakubala ma bɛ se k'a fɔ ko jamana Goita kumana tɔn yɛrɛ nana cogo min ani a sera ka wale minnu kɛ fo ka se bi la kɛrɛnkɛrɛnyala a y'a sɔnni kosɛbɛ ka fɔ finitigiw ye jɔnjɔn minnu ta min ye ka se ka jatigɛwalekɛlaw kɛlɛ ani ka kɛlɛ kɛ diinɛ tɔgɔ la. Ayiwa e yɛrɛ ka jati la a da sera jamanadenw ka bugulatigɛ kafe min ma min bɛna kɛ jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ wele ko passeport commun ni waati kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu bɛnnen don o waati la walasa jamanadenw bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ o la wa? N'i ye jamana saba in ka boli lajɛ siraw la a ka kan ye cogo loni kɛ cogo la teliyala yanni san kura ka bila kɛnɛ kan u ka se ka nin gafe bila sen kan sabu gafe min bɛ jamana in saba bolo n'o ye passeport bi i b'a ye o gafe in siraw ka taamasiyɛn de b'a kan ni min k'i bɔra tɔn na boli kan ka timiya san kura mana bila kɛnɛ ma yanni san kura ka bila kɛnɛ ma ka kan u ka gafe bɔ gafe min b'a to jamana saba in jamanadenw bɛ se k'u yɛrɛ kɔnɔ diɲɛ tɔw u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se diɲɛ tɔw ma nka maaw bɛ ɲininkali caman na k'a fɔ ko yalima sɛbɛn min bɛ sen na n'a sɔrɔ olu ma ban k'olu bɛ to sen na da sera ma k'a fɔ maa min ni sɛbɛnko b'olu bolo olu ka ɲi nka ni olu banna yamaruyalen bɛ kɛ ka kɔrɔ ta nka nin bɛɛ bɛ se ka bila hukumu min kɔnɔ o ye a sɛbɛn bɛ ka jamana tɔw ka lajɛ cogo n'a kɛ jumɛn ye sɛbɛn in kan
ani jamana tɔw na gɛrɛntɛ jumɛn ta ka sin jamana saba in jamanadenw ma sɛbɛnni kura in walima u ka boli tɔnba in kɔnɔna n'o ye siraw ye olu ye hakilila minnu ma se ka fɔ i bɛ sini sugu kan fo ka taa sisan kura ma san kura in n'o sera tuma min k'a fɔ ko jamana saba in ka boli a timinana i b'a ye k'a fɔ fɛn min sera jamana ɲɛmaw ye u na ɲɔgɔn lajɛ kɛ ka bɛnkanw kan bɛnkan min bɛ kariɲasigi kɔfɛ sera jamana tɔw ni jamana saba in ɲɔgɔn cɛ bɛnkan min bɛ min ye minɛnw ka kariɲasigi ye ka tɛmɛ jidaw la pɔrɔw la sera jamana tɔw ni jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'u hakilila ma ta an bɛ sigida min na sisan ka gɛlɛn ka se ka fɔ k'i b'i sɔnni sigi ni jamana saba in sera jamana tɔw ka lahala bɛna kɛ cogo min. Ayiwa e yɛrɛ fɛ a ko nafa a n'a kɔlɔlɔ bɛna se ka kɛ mun ye jamanadenw olu ka donni ka bɔ la CEDEAO jamanaw kan. N'i ye nin jamana ninnu ta jamana saba in ni CEDEAO jamana tɔw sɔgɔlen bɛ ɲɔgɔn cogo min a caman na maa bɛ se ka digɛ k'a fɔ ko min ye CEDEAO jamana tɔw ye u tɛna degunba ta ka a kunda ni jamana saba in kan misaliya la n'i ye Mali min bɛ Sɛnɛgali jamana kɔnɔ bi Sɛnɛgali min Mali bi o bɛ kan bi n'i y'olu fila ta ɲɔgɔn bolo a ka gɛlɛn hakili ka sɔn k'a fɔ ko ni jamana saba in na gɛlɛya dɔn u ka taa ni ka segin na o cogoya kelen fana ni Niger ta ka Nigeriya jamana sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ i b'a ye k'a fɔ ni jamana fila in balimaya b'u ni ɲɔgɔn cɛ jamanaden fan fila ka kɛrɛ o la o bɛɛ kama maa bɛ se ka digɛ k'a fɔ ko min ye CEDEAO jamana ɲɛmaaw ka ɲɛnajɛ ka bɛn san yɛlɛmatɔla ma a caman na u n'a feerew ta feere min tɛ gɛrɛntɛba ye taa ni ka segin ma sabu fan fila bɛ dilannen bɛ ɲɔgɔn na sɔrɔ fan fɛ fan fila bɛ dilannen bɛ ɲɔgɔn na balimaya fan fɛ fan fila bɛ dilannen bɛ ɲɔgɔn na taa ni ka segin fan fɛ o ye loni kɛ cogo ye nka nin ko min ye politikow de yɛlɛma bɛ se ka don a la suko ani duguse de fɛ. Kuma laban jumɛn b'i bolo Dr Tunkara? Kuma laban min bɛ yen dɔrɔn n'i ye tɔnba in yɛrɛ tɔn ta bi n'o ye AES ye i b'a ye k'a fɔ ko a sera ka nɔ bila min na bi ni maaw sigi suni sigi ka o ye ka se ka feerew kɛ kelen ye lakana bɛ se ka sabati cogo min ni jamana saba in na n'i ye tɔnkɔrɔw ta fɛn min ye GSM Sahel ye fo ka taa se initiative Dakar na ɲɔgɔn na i b'a ye k'a fɔ ko olu bɛ se ka jamana finitigiw bɛɛ ka se ka baara kɛ maa kelen ka yamara kɔnɔ n'a fɔ ma ko commandement kɔnɔ sanga jan kɔnɔna la n'an b'a ye nin sanga surun kɔnɔna la fɛn min jamana saba in u sera k'u ka fangaw kɛ kelen ye k'u ka feerew kɛ kelen ye bɛɛ ka baara kɛ maa kelen ka hukumu kɔnɔna la o ye ko ye maa bɛ se k'a fɔ fɛn min ye lakana baliya ye ana se ka nɔ b'o la waati nataw la hali n'a sɔrɔ baara in mago bɛ sanga jan na. An ka foli b'i ye Dr Tunkara nin tun ye Ali Tunkara ale ka laseliw ye ka bɔ Bamakɔ. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Guinée Bissau araba tɛmɛlen u ka jamanatigi Umaru Sisako Ambalo tun ye laseli kɛ k'a fɔ k'u ka jamanatigi sigi kalata min bɛna kɛ san 2025 k'ale tɛna ye o kalata cɛbɔw fɛ. O nɔgɔnin fɛ sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko kunun kari a ka bɛrɛbɛrɛlitɔn Madame G15 olu ye lajɛrɛ min kɛ a ye hakilijagabɔ kuma caman na se k'a fɔ ko a bɛna sɔn ka yɛlɛma don kow taabolo la ka segin ka kɛ u ka cɛbɔ ye ni jamanadenw mago b'a la. An bɛna ni kunnafoniw ye États-Unis jamana kan yan kalata cɛbɔw ni o ye démocratiw ka wasaden ye n'o ye musobɔ ye Kamala Harris ani jamanatigi kɔrɔ Donald Trump min ye républicains ka cɛbɔ ye ka kalata yɛrɛ ko fɔ baaraw olu gannen don nin waati in na sanko bi ntɛnɛn nka a yirala k'a fɔ ko kunun kari wulikajɔ hakilina dɔ taara cɛ marifatigi fɛ ka taa jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ma kuma min na a tun bɛ a yɛrɛ ka farikolo ɲɛnajɛ yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ wele ko Club de Golf n'o kɛra dangarili wale ye min kɛra sababu ye ani kɔni ka kisi waleya in a kɛra Floride Kayatu Tarawele VOA tɔgɔla ka bɔ Washington. Cɛlamɔgɔ munumunusalokɛla dɔ minɛna Donald Trump ka golf tanyɔrɔ la Floride mara la ne marifa AK-47 ye o bɛnna lakanali welekan dɔ bilali ye ka kɛɲɛ ni mugupɛrɛnta dɔ yeli ye Springfield Ohio mara la lakanakɛlaw fɛ. Ryan Wesley Roof l'Ameriki jamanaden ani Ukraine kɔkɔrɔmadonbaga AFP kunnafoni siraw kun delila ka ɲiningali sɛmɛ min na ka to Kiev a tun taara ka taa a ka dɛmɛw di Ukraine jamanadenw ma yɔrɔ minnu na a ka fɔla ko fɔra kosɛbɛ l'Ameriki kunnafoni siraw fɛ k'a fɔ k'ale de ye waleya in kɛbaga ye.
tile 50 dɔrɔn ani novembre kalo tile 5 kalataw ni ɲɔgɔn cɛla la cɛbɔw ka yɛrɛko fɔ donna ka ban l'Amérique ka démocratie tariku kɔnɔna na jamanakuntigi kɔrɔ Trump purukutura ka bɔ a ka fagali fɔlɔw la juillet kalo tɛmɛnen ninnu na waati min na Harris n'a a si bɛ san 59 ni Donald Trump ni a si bɛ san 78 na bɛɛ kan ka ɲɔgɔn gosi politiki kɛnɛ gɛlɛnw kan dan tun bɛna kari Trump ka duniyatigɛ la ko kura kari tɛmɛnen ninnu na foroba polisiw ka lasili la nin ye a siɲɛ filanan ye kalo 2 kɔnɔna na dankarili ni bɛ kɛ ka ɲɛsin ni marifa ye Trump ma karidon na lakanakɛlaw ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko marifa cira Trump la masurunyaw la ni mètre 500 dɔrɔn de ye a sen fɛ gundo lakanakɛlaw marala ka kɔsegi marifa ci kɛ yaasa ka Trump lakana ne k'a nin kisi lɛri kelen o kɔfɛ gundo lakanakɛlaw ka kumalatɛmɛ la Anthony Guilliemi ye laseliw kɛ k'a fɔ ko Palm Beach mara polisi ɲɛmɔgɔyaso ka cakɛda tun bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ min ma perepere latigɛ jamanakuntigi kɔrɔ Donald Trump ka purukutoli ma kan a tilala ka sɛbɛntiyali kɛ k'a yira k'a fɔ ko a waati la ko fosi ma Trump sɔrɔ ko a nin ka kɛnɛ ko wa k'a bilala lakana ani kɔlɔsili kɔnɔ u fɛ. kunnafoniw an bɛ taa n'a ye Israel jamana kan kɛlɛ min bɛ Israel jamana finitigiw ni Hamasi ka finitigi jɛkuluw cɛ ko cidenya kulu dɔw bɛ wulikajɔ la cogo min na bɛnkan ka se ka sɔrɔ ka kɛlɛ lajɔ Israel jamana finitigiw ani Hezbollah ka finitigi jɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ o waliya kelen y'a sɔrɔ bi ntɛnɛn sɔgɔma laseliw kɛra k'a fɔ ko fɛn min ye wulikajɔ bɛngarili walew ye o kɛra ka taa Gaza ma min kɛra sababu ye ka mɔgɔ 18 ɲɔgɔnnin bɔnɛ mɔgɔ caman wɛrɛw bɛ minnu bɛɛ lajɛlen jukina nin dangarili in senfɛ o sɛgɛsɛgɛli kelenw y'a yira k'a fɔ ko nin dangarili wale bɛɛ lajɛlen kɛra Israel jamana finitigiw fɛ. Sisan an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ o hukumu kɔnɔ Mali a ye sebagaya sɔrɔ farafinna sanfɛ cɛliw min bɛ wele ko Afrika basket cɛmanw ni musomanw olu bɛɛ lajɛlen ye sebagaya sɔrɔ min kɛra sibiridon Shaka Traoré VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Basketi sanfɛ cɛliw o farafinna gun ɲɔgɔndanba 2 minnu bɛ musomanninw ani cɛmanninw kofɔ minnu si ma tɛmɛ san 18 kan n'an ko Afro Basket U18 filles et U18 garçons Mali musomanninw ani Mali cɛmanninw de y'a jɔnjɔn 2 bɛ ta a kɛra Afrique du Sud jamana kan kunasini sibiri septembre kalo tile 14 san 2024 na musomanninw ka finali ɲɔgɔndan de fɔlɔ la ka tan o finali kɛnɛ kan Mali ye se sɔrɔ Nigeria kan Mali musomanninw kuru 76 Nigeria musomanninw kuru 56 jɔnjɔn min talen filɛ Mali musomanninw fɛ u bɛ Mali ka Afro Basket U18 jɔnjɔn dafa 9 na jɔnjɔn 8 de bɛ u bolo o kɔrɔ b'a yira kabini ɲɔgɔndan in daminɛna FIBA farafinagun basketi ɲɛmayaso fɛ Mali musomanninw ye jɔnjɔn 9 ta ɲɔgɔndan 17 kɛnɛ kan min ye Mali cɛmanninw ye halisa u kuna sini sibiri Afrique du Sud jamana kan olu ye Afro basketi cɛmanninw ta jɔnjɔn ta finale la Cameroun cɛmanninw bina Mali cɛmanninw ɲɛkɔrɔ Cameroun kuru 51 Mali kuru 60 sibiri jɔnjɔn ye Mali cɛmanninw ka Afro Basket U18 jɔnjɔn dafa 3 la 2 de bɛ u bolo ka kuma halisa Mali musomanninw kan minnu si ma tɛmɛ san 18 kan basketi kunda ɲɔgɔn tɛw ko don farafina yanni u ka se kɛnɛ kan n'o ye farafina basketi faden kɛnɛ ye u ni u ka degeli karamɔgɔ tun y'a yira k'u bɛ taa ni jɔnjɔn ye ka segin ni a ye Mali la o fana de kɛra farafina ŋanaw musomanni kunda basketi bunagun kan u ye u ka sengola yira Afrique du Sud Mali cɛmanninw basketi tanaw minnu si ma tɛmɛ san 18 kan olu ma to kɔ Mali musomanninw kelen k'u ka jɔnjɔn ta cɛmanninw fana dusura kosɛbɛ k'a yira ko ɲina san 2024 na u ni jɔnjɔn bɛ na Mali la o fana kɛra farafina ŋanaw wɛrɛ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Shaka Traoré kala seli don. Ayiwa an balimaw ni de bɛna dan sigi aw ka bi Malikura kunnafoniw na k'a lase aw ma aw minnu b'a fɛ k'an bataki sanga ani waati bɛɛ lajɛlen aw bɛ se ka bataki ci an ka WhatsApp bɔlɔlɔ sanfɛ min bɛ kɛ ni aw tɔgɔ aw jamu ani aw ka kunnafoni ni aw sigiyɔrɔw dili ye aw ni ci aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. VOA Bambara WhatsApp la wasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛ yɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛn nin ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ i bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso. Kan dɔ bɛ yen a bɛ wele wusula min ma ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa. Fo ka taa se Sénégal ma. J'ai dissous l'Assemblée nationale. VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen
ayiwa somɔgɔ sama don dɛ a ci limanaw fana ma